Iran gelen no ka se ki jɔ a sɛgolo ka fala ye min ye dɔnnikɛlaw ye ani ni ɲininikɛla minnu bɛ Irankaw fɛ fala ye ko a baara min filɛ senna nin ye Iran ma ta dugu ma koyi i ɲɛ bɛ drone minnu bolo missile minnu filɛ Iran bolo bibi na a sɔrɔla se ani baara ani kalanko ɲuman u ka denmisɛnninw kunna fala ye ko ni ye Iran ta k'a lajɛ diɲɛ maabaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛrɛ o jɛrɛ kɛnɛ kan ni denmisɛnninlakaw bɛ taa kɛnɛ kan n'o ye mathématique ye u b'a fɔ ma ko olympiade internationale fala ye ko Iran tile kelen nin san laban ninnu na a ma deli ka duguma sara cɛ fiyewu min ye Iran ye ale yɛrɛ kɔsa in na médaille 6 a y'o de sɔrɔ Australikaw fɛ yen sanu pembe 2 bɛ a la min ye warijɛ 3 ye zira o fana bɛ u bolo diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ jamana 110 kan Iran taara a yɛrɛ sɔrɔ 12lan jɔyɔrɔ la diɲɛ kurukara seko ni dɔnko denmisɛnninlakaw olu ka ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan minnu ye kalan kɛ ka subahana mansinw k'olu matarafa san 1900 fala ye ani 94 san mɔgɔtigi dɔ tun b'u fɛ a tɔgɔ ye ko Mariam Mikarakani ale tun bɛ san 17 n'a waati a kɛra muso fɔlɔ ye min ye jɔnjɔn sɔrɔ n'o ye sanu pembe ye olympiade la kɛrɛnkɛrɛnnenya mathématique dɔmanganaw ka kɛnɛ kan a waati kuru tun ye 42 ye a ye 41 sɔrɔ san min dar'o ka fala ye san 1995 san a nana a ye 40 sɔrɔ 40 kan ka kɛ muso fɔlɔ ye Irankaw fɛ yen min sera ka médaille sɔrɔ siɲɛ 2 diɲɛ yɛrɛ kurukara kɔnɔ ɲɔgɔndan in na min ye san 2014 ye a kɛra muso fɔlɔ ye jɔnjɔn min bɛ i n'a fɔ prix Nobel ɲɔgɔn na n'a bɛ di mathématique ma a y'o sɔrɔ Irankaw fɛ yen fala ye ko n'i ye nin ye ka nin jate minɛ Irankaw u ka dɔnniyaw u ka sew u ka kuranɛ alabato min ye ka alakosuma kɛ ka kalan dɔn ka dɔnkala kari o kɛrɛfɛ u ye diɲɛ sew fana ɲini n'u ye subahana mansin sanfɛla ye bi diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ Iran bɛ jamanaw fɛ jamana minnu y'a ka denmisɛnninw kalan k'a ka denmisɛnninw ka sen ɲuman d'u kɔrɔ k'a yirula k'a fɔ radar minnu bɛ yen missile minnu bɛ yen fɛn minnu sigilen don sen ka fala ye a bɛ ɲini de a bɛ ɲɛdɔn de a bɛ kalan de kabini den cini fo ka na s'a kɔrɔbalen ma wa ko anw de sigilen don bi anw farafinna jamanaw an b'an ka ko bɛɛ lajɛlen to ko Ala y'a kɛ fala ye Ala latigɛ ni maaninfinw ka ko ɲaaminen ɲɔgɔn na dugukolo in sanfɛ ka wuli k'i jɔ ka taa dɔɔni ɲini ko hali min ye rasulu sallallahu alaihi wasallam min fɔra a ye fala ye ko a ka kalan an ka kalan ala waati nzanaw la tun bɛ fɔ an ɲɛna yan n'i bɛ fɛn o fɛn ɲini fala i ka kalan ko hali n'i bɛ taa Chine i ka taa kalan kɛ o tun bɛ fɔ an ka maakɔrɔw fɛ bi mun y'anw dɛsɛ sa ma daminɛ fala ye école karamɔgɔw ka ko ɲɛnabɔli école karamɔgɔw ka jɔyɔrɔ ɲɛnabɔli ministériso bɛ min k'o la ani san ɲɔgɔn laban labɛn fala ye kalansow t'i lajɛ kalanso bɛ dabolo jumɛn na maaw bɛ kalan kɛ kilasi minnu kɔnɔ tabaliba minnu b'u bolo ɲɛgɛn minnu b'u bolo fenêtre bɛ cogo di kalandenw yɛrɛ bɛ cogo di u bɛ taa mun kalan an bɛ ka mun dɔn an bɛ ka mun ɲini an yɛrɛ ye ko nin waati na sera anw farafinna jamana an k'an ɲɛ yɛlɛ sabula jamana o jamana fala ye i ka siniɲɛsigi i ka ko kɛcogo i ka maanifinya tabiya n'i ka ko n'o tɛ kalan i ka kalanyɔrɔ la i ta ye tɔ k'a jɛ ye révolution française Brésil Chine diɲɛ magobaw k'a sɔrɔ komi Jose dɔn dɛ Babemba dɔn dɛ min ye Fourine dɔn dɛ hali an yɛrɛ bɔkolo n'an tabiya n'an ka ko kɛcogo olu dɔn dɛ denmisɛnnin ka dɔgɔ bi fala ye i bɛ se k'a fɔ min ɲɛna ko a k'a fa tɔgɔ fɔ fala ye n'aw bɛ se k'o f'i ɲɛna k'a ba fɔ fo siɲɛ 4 k'a ka gɛlɛ dɛ ni ye nin kɛ est-ce que ala anw nazew yɛrɛ dɔw ti minɛ a ko la fala ye naze minɛ man di dɛ naze fɛrɛ ka bon dɛ nka i tɛ min dɔn i t'o dɔn dɛ nin bɛɛ ye kalan ye nin bɛɛ ye kodɔn ye fala ye ko filiba min ye anw sɔrɔ anw farafinna jamanaw anw y'a miiri k'a fɔ ko kodɔn ko ni kalan de ye kelen ye kalan ye kalan de ye kodɔn o bɛ ɲɛɲini ka ɲɔdɔn ka taa i ka tabiya n'i ka taabolow de la maanifinya sinsinna maa i yɛrɛ de ye o kɔrɔ ye mun ye i bɛ sigida min na i bɛ yɔrɔ min na i bɛ baara min kɛ o de la min ye Amadu Anpateba ye ale ka gafew kɔnɔ tuma o tuma fulaw ka taabolo fulaw ka ko kɛcogo a y'o sarada o kalan kɛcogo kabini filaden den nama fo ka taa s'a maakɔrɔ ma a bɛ tɛmɛ siraw fɛ ko nin bɛ an ka siya bɛɛ lajɛlen na fala ye munna an ma ninnu matarafa munna an ma ninnu don ba la fo an y'an ɲɛsin tubabu ka kalan ma o fana na tuguni an ma ɲɛɲini o la koyi an y'an ta kɛ denmisɛnninw la paseli ye dɔrɔn o ka tɛmɛ ɲuman minnu fana bɛ sɔrɔ anw ka kalanw na fala ye n'an b'olu kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye ka burusiw d'u ma ka taa diɲɛ fɛ fala ye u bɛ segin cogo di
bi ko yɛlɛma an ka ministre so kɔnɔna na denmisɛnnin minnu bɛ bourse sɔrɔ ko ka kimɛli k'a la san 10 laban in na a dɔw bɛ mini k'an ka ɲininkali kɛ nin de la n'o tɛ san o san école taara maître ka sarako kɛlɛ maître ka jɔyɔrɔko kɛlɛ directeur y'a ɲini kapu y'a ɲini académie ɲɛmaa y'a ɲini san bɛ ban o la musaka bɛ ɲini tuguni wari min bɛ don kalan na anw ka jamanaw kɔnɔ fala ye a darawuli barika ka bon nka n'i y'a jaabi singa ma i bɛ nimisa a ko la jamana dun tɛ jɔ ni denmisɛnw ma kalan wa denmisɛnw ka siniɲɛsigi bɛ o de la min ye kɛlɛ in yɛrɛ fala ye kɛnɛkana na sa n'o ye Iran ni États-Unis ni Israël ka kɛlɛ ye a yirala sa k'a fɔ ko kow kɔni a gɛlɛyara nin waati in na koyi sabula k'a daminɛ sa février kalo la na se nin waati in ma min ye jamana in kɔni a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛlamana no ɲaaminen no kosɛbɛ min ye Iran ye nanzaraw bolo ko fulu k'ale ka fanga yɛrɛ de dafiri o waati kelen na Ayatollah ale denkɛ n'o ye Mojaba ye ale Kameni ale sigira a nɔ na kunungo Kameni nɔ na yaasa ka se ka baaraw kɛ nin tali min filɛ nin ka sigi nin ye fala ye ko nin ye fa yɛrɛ ka laɲini ye nin ye dugudenw ka laɲini ye nin y'u ka diinɛ ɲɛmaaw ka laɲini ye nin waati in kɔnɔna min ye Irankaw ye u wulen no k'u jɔ u y'a yira sa su ni tile u se ye fɛn fɛn ye u na o baaraw kɛ pétrole dilanyɔrɔ caman u y'olu tiɲɛ nin waati in na Terankaw yɛrɛ fɛ yen u y'a yira sa ko gɛlɛya kɔni yɛrɛ u ka baara la sabula 100 saradala 80 ɲɔgɔnna fɛn yɔrɔ dɔw bɛ yen olu tiɲɛna Américains ko min ye nin ko in ye fala ye ko ninnu fasa jalen don kari wa min ye kiridu ye no olu fana y'u ka maaw ye marafatigiw ye olu wulen no k'u jɔbi ka don kɛlɛ in na kɛlɛ in juguyara kosɛbɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min na détroit de Dormuz ni 100 saradala diɲɛ yɛrɛ taji bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ yen fɛ fala ye ko Iran kɔni ye yen bali bɛɛ lajɛlen na maa si tɛ se ka sɛmɛ ye bi Qatar wo Émirats arabes wo Bahrain wo Arabie Saoudite wo ninnu bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan bi k'a lajɛ min ye nin ko in bɛ se ka ban cogo min o waati kelen na Irisi fana kelen don ka bɛn ni kelenya kuma ɲɔgɔnya k'o kuma ta ka don hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ ka nanzaralakaw olu jalaki min ye Israël ye ale y'i tabɔ Iran na pewu k'i ɲɛsin Liban ma kɛlɛ in fala ye a kɔni ko yɛlɛmalenba de don bi ka taa se Libankaw fɛ yen u y'a yira sa ko maa 123 de fatura Liban maa 90 olu kɔni ye u sigiyɔrɔw bila kɛlɛ in ale sababuya la ka sababuya kɛ bɔn min bɛ ka fili olu ka don o don Israël fɛ Nations Unies wulilen don k'i jɔ k'i cɛ siri ko yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min ye ko in bɛ se ka ban o waati kelen na Faransi ale bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ sa ka taa Sipurukaw olu fɛ yen Chine ni Russie olu kɔni kɛlen don k'u jɔ k'a lajɛ kɛlɛ in bɛ se ka ban cogo min fala n'i ye kɛlɛ in ta k'a lajɛ i bɛ se k'a fɔ sa ko bi an bɛ yɔrɔ min ye Mojata Kameni ye ale bilara a fa nɔ na o kumaw bɛ yen Libankaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ta kɛlen don degunba y'u bolo détroit de Dormuz o datugulen o ye taji sɔngɔ yɛlɛ kosɛbɛ wa kɛlɛ in bakuruba bɛɛ lajɛlen na fala bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan maa 1600 jateminɛ fɔlɔw la olu de fatura kɛlɛ in ale kɔnɔna na